la famille, c'est toujours moi qui amalodona ka fo ami beka au freestyle émission kan de kan beka au freestyle ni o émission be no ami artiste talentueux wele ou be na ami dia ami baro kan on fait ni talent là c'est sûr et certain ITC en plateau kan chaque semaine ami artiste fla wele ou be na ami dia ami kodo nyira nyona bo binga bi invité ou le mo do yemi il se ka fo et tout donner ou be imu ye quoi ouais c'est pas mais talent la trop en ko ka style no jero en anglais qui en la gagna amina donc talent erreur de boula mo men côté droite là le to de Dagabana Elka ouais Elka oui c'est vrai ko to di na te chola che Elka wala no me plateau ka Elka be feka ou ben non madame ne fala madame wala yeah ko to di na te chola et ça roule bien ouais en forme ça c'est super donc un côté gauche là aller de Kaizen voilà ko to di patron bega yeah Kaizen be feka mo mi aba menacer ya free OK Kaizen de plein côté gauche là donc là ni on devait dire ka émission temps on fait au clé de donc ami boli jona mina Dagabana Elka là ouais Elka oui Elka il se ga anya fo anye mais ça no chef fuli kan jumene bi bolo kala si ana jeli baka bela jeli ma bon ma fo fuli am memolo ouais mais na je baka befu ouais no la malien be donc ale la merni lezen be donc en fanu be ouais anan kan mo be donc ani be go free salaire la je baka be no ga abonné be big up abana ka akoy bana ka wala bana ka matimati o bani Kaizen fuli kan jumene bi wala si la jeli baka bela jeli ma bon ni yoroni na sansan me full blanc ni yɛrɛ ka sigida mɔgɔw la olu ye fɔlɔ C3 mais C3 bɛɛ fo mais malien bɛɛ fo bon plus précisément Bega Official yɛrɛ 97 TV m'aw fo 9 TV m'aw fo yeah donc foli jala kosɛbɛ et puis foli bana quoi ni bana ni ma famiya donc an bɛ boli joona et Kaizen yeah i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye i tɔgɔ yɛrɛ ani i jamu ani ni wagati na i bɛ sigida jumɛn de la bon n tɔgɔ yɛrɛ Kayi Even Traoré Kayi Even Traoré K-A-I tréma E-V-E-N Dagabana a y'a mɛn o depuis siɲɛ fɔlɔ n y'a mɛn mais Kayi Even Traoré c'est un nom de chrétien non bon an tɛ se k'a fɔ c'est un nom de chrétien mais n tɔgɔma ye i tɔgɔma de bɛ chrétien tubabu de chrétien c'est un norvégien ouais mais i yɛrɛ de silamɛ voilà mais c'est un nom chrétien ouais i tɔgɔ dɔ la mɔgɔ min na ouais c'est vrai o de bɛ ka Kayi Even Traoré effectivement bamanankɛ ouais o kelen de don o bɛ sigida jumɛn na sisan bon n bɛ C3 la Tomikɔrɔbugu Tomikɔrɔbugu ouais Tomi City o ye n ka sigida o tɛ yan yeah mɔgɔ janjo kɛ Tomikɔrɔbugu Dagabana Elka ouais o tɛ yan cɛ 2017 mɔgɔ ye cɛ mɔgɔ a lamaga ye dɛ i m'a faamuya donc Dagabana Elka i bɛ se ka i tɔgɔ yɛrɛ ani jamu ani nin wagati na i bɛ sigida jumɛn de la voilà n tɔgɔ yɛrɛ Lamine Kaba Sidibe ko in jala sisan Lamine Kaba Sidibe cɛ fila ko ye ne yɛrɛ ye Sidibe de ye non n da filila de dɛ i m'a faamuya n da de filila mais quand même fana ye fila ye i m'a faamuya wagati na n bɛ Kalabankura quoi i bɛ Kalabankura ACI de la ou bien non mais Musangare ka sigiba ni Musangare ka sigiba fan fɛ ok communauté Kalabankura différence mais n kɔni b'a dɔn quand même Kalabankura ACI bɛ yen Kalabankura bɛ yen donc i bɛ Musangare ka sigiba fan fɛ de d'accord mais Dagabana Elka i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye i ye dɔnkilida daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli bɔ bon ni dɔnkilida daminɛ dɔɔnin bɔ quoi parce que musique filɛ n bɛ dɔnkili daminɛ n tɛ sɔn ni fɛnw bɔ quoi c'est pas ni fɛnw sɔnni ma n yɛrɛ delila ka sɔn bɔ mais kalo kelen de kɛ ka sɔrɔ n ma n ka sɔn fɔlɔ bila mais i y'a bila san jumɛn bon n bɛ se k'a fɔ 2017 nin kɔnɔna na 2017 i ka dɔnkilida fɔlɔ kɛ ten 2017 donc ka ɲi trop donc là mais Dagabana Elka nana cogo di bon Dagabana i n'a fɔ famille de quoi parce que an ka jo dɔ bɛ yen nɔ mais an faralen don ɲɔgɔn kan ne tɛ famille de don quoi n'a fɔ groupe
Ils sont mariés, il n'y a pas de douleur. Non. Mais donc famille, il y a game quoi. Voilà. Il y a cité. Voilà. Où est-ce Ok, Dagabana. Donc Dagabana donc on va embêter quoi. On a quand même LK45. LK45. Voilà, système. Bon, LK est quoi? Oui, Togoma quoi. Chamama do chaîne de Lamine. Chaîne de Lamine mais Baraja Radio Malla quoi. Lamine. Voilà, Togoma c'est un grand frère ouais, je sais pas, Lamine ouais. On est tonton quoi. Moi le mal cro. Ou extra bola quoi. Yo sure. Donc Lamine de non Lamine. LKD quoi. Lamine. On était fait baroque. Baron bola mon ça. Baronte. Non, Baronte. Faut moi pour le mouille ça. Voilà. Oh Lamine. Oh Lamine de do. Radio Malla. Radio Malla. Non mais là ouais. Non tonton. Il y a hors Lamine ou le tonton quoi. Tonton Lamine. Ouais. D'accord donc Lamine il tergue donc Lamine nana au choix là mais kadou. Kay Kabadi. Donc Lamine Kaba. Donc on est LK 45. 45 tara aka 45 là. Aka 45 là. Il m'a bon ni abonné au fang min mais. Il va développer donc 45 aka 45. Voilà, aka 45. On ka dire quoi. Voilà. Trop. No cro mes respect. Donc le no mais il a 45 au julbi wono parce que be ma jeli trop quand on go job go na. Donc il y a comme 600 Dagabana est cité dit. Donc LK on a Lamine Kabadi là. Donc 45 au tala et aka 45 là. Donc il doit nous boro cité clé. Donc là ka farano tantôt à Bana Kaba. Donc Dagabana LK na au choix là. Ok amé bolu jona na kaizena. Kaizena na chukuri. Bon ne to ba kai mais maman yɛrɛ nana zɛn fara kan parce que n ka dɔnkiliya ka d'ale ne kun ko non a bɛ kɛ mɔgɔw b'a penser ko Kayi n bɔra Kayi de non a ko k'a sɛbɛn cogo tɛ kelen ye. Ayi hali ne kun ma nin fɔ ne kun ɲininka nin na yan. Ne ka ka A I tréma de bɛ k'o la a ko Kayi bɛ sɛbɛn par K A Y i ma donc k'u tɛ kelen différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi sɛbɛn cogo yɛrɛ tɛ. Bon donc a ye zɛn fara kan dɔrɔn an y'a kɛ Kayi zɛn siɲɛ kelen. voilà i ma. Sur le chien fro Kayi ne kun cɛ ko nin fɛrɛ tɔgɔ cɛ a ko Kayi ka don a ye Kayi ta dɔrɔn a ka tɔgɔ ye i m'a faamuya donc o ye Kayi identité yɛrɛ bannen quoi i m'a faamuya mais i kan ka tɔgɔ yɛrɛ fɔ ko Kayi event Traoré o tɛ de donc ani tɛ ɲinɛ o fi arasa bɛ kunna na donc directement n'a ye i tɔgɔ yɛrɛ y'a ta o de la donc la mère de Zien Fara voilà a kɛ i yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ donc la mère de Zien Fara a kɛla Kayi mais Kayigaw n ka foli b'u fɛnɛ nin yɔrɔnin na a ne yɛrɛ Kayiga don voilà an bɛ foli di Kayigaw bɛɛ ma non kelen non o faamuyala trop mais i ye dɔnkili da daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli bɔ bon ne ta c'est trop dɛ depuis 2015 depuis 2015 ne b'a kɔnɔ i ma mais e kun b'a da fɔlɔ ne b'a da ne kun b'a da depuis 2015 ne kun bɛ taa an ka cɛ so entretien ni fɛnw ka wari fara ɲɔgɔn kan VMN kelen ka cɛ VMN ne kun ye ne ka producteur jana a yɛrɛ ka na tan k'a na dɔnkili da ka succès sɔrɔ i ma bon o de kun ye n ka producteur ye i ma bon kow nana gɛlɛya tagalen ɲɛfɛ ani ɲɔgɔn cɛ donc voilà i ma bon depuis o kɛra n terikɛ dɔw bɛ yen u sera ni beatmaker dɔw ma bon o fana ye n dɛmɛ yɛrɛ donc an nana an t'o de la sisan an ka manu ye n sama ka se an yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔw ma Kadede Oditi Kibili Demba Jalo tɔgɔ yɛrɛ voilà an bɛ foli d'ale ma bon ni an bɛ Kayi Zɛn yɛrɛ bi yɛrɛ ale de don quoi parce que k'a daminɛ o wagati ninnu na ka na sisan son bɔ wari a sɔrɔ cogo kun ka gɛlɛn ma bon pour que n ka se ka so entretien ni fɛn ninnu jɔ pour que ka na wari ɲini sira wɛrɛ fɛ bon jumɛn m'o kɛ sisan n ka présidente dɔ bɛ yen Gafuja madame Traoré n bɛ foli d'a ma nin yɔrɔ bon o cɛ o de jɔlen don ni n ka musique ko bɛɛ Seben depuis USA i ma bon ale de ye n ka financement fanba ye ani n ka manu i bɛ ka dédicace kɛ u bɛ tila o bɛ n'u ye blé di dɔrɔn e ta bɛ na o ye diyagoya ye n'a ta ɲɔgɔn minɛ o kare kunna quoi Dagabana an bɛ taa n ta sɔrɔ o ye diyagoya o banna ka ban non o ye diyagoya i ma bon o game de kɔnɔ sisan an filɛ fo yan alhamdulilayi n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi fɔlɔ nin yɔrɔ in na sisan non a banna ka ban donc a bɛ i n'a fɔ i y'a daminɛ bon 100 ans i ma
C'est trop rare. C'est ça, 100 ans. Non, aucun trop. Ouais, on a un choubi, c'est quoi, madame à 14 là. Non, ouais. Donc là, donc là, quand on va y aller, on amène trop. Donc vraiment, il y a produit qualité de trop, on va faire d'arabana el carré fanakan. Donc il demeure vraiment faux, ou le fanakan est consommé quoi, parce que artiste n'a pas de mal, on va demain sous belle là. Demain, on va acheter à moi demain là quoi. Ni est trop sur le gaba, il ma fille m'a côté demain là. Mon collègue m'a côté demain là quoi. Business qu'on a là. Parce que paye donc ça va. Faut ni yɛrɛ ni talent tɛ yen sinon i kan k'i ka carrière tɔ booster ka taa fɛ n'i donna ka ban dɔrɔn i b'i ka carrière booster fo ni compétence t'i la sinon i bɛ taa de o ye viw i m'a faamuya donc o kelen de don donc nin tun ye ka aw daw lamaga quoi donc an bɛ taa réchauffement na dɔɔni an taa semi live la an bɛ semi live daminɛ Kaizen na an bɛ tila an bɛ na Dagabana Elka la donc voilà. Angeran fae, kafuari de une chara. Ola moru be doara, wanyamo de une chara. Oluga kulusi bote balina, nyendelina kode yula. Wanga dugure jera, maliba koneseru be sona. Ne mani nyonye, nyango ya ye kuno. Kawali de ninge shuye, mashini lara manone. Ame balo ya alni mote mfa, dunu nyatige fuye. Saate juru do mogola ya baby ni dagane tuwe imiri be korole una alaga eregan bay mama ga duwa unsono ma ode inflong entai so imete me fu mande fe nare nga jata be boy joan fo musobe musode fe wolo bakanu manone ai jeli ya foli gang wolo basi ai ninye mama ga de manone di ala e ko be changer ale ma wari di bema ama tɔgɔ di bɛɛ ma ama sanu di bɛɛ ma ka olu ma foyi de k'a la ala ne sɔnna n ka jɔnya ma n bolola fɛnw ka caya n ye kalifa foroba la masa min tɔgɔ bɛ bɛɛ da wa n tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la yan foli di manu bɛɛ ma wa hinɛna kuma ni janfa hali hɔrɔnya kuma tɛ bɛɛ da mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na yan balima jugu de farala sen tɛ bolila sentigi kɔ i ka n'i ka kumalu sarana deli te farala kanu kuma kɔ sabe deli bɛ farala a ka kelela kini dun bɔn na duba la juguya ŋo tɛ banna bɛ sigi ka fɔ de yirula ani sariya kura de nana mamagaden ne nana n bɛna ɲɛnafin jugu dɔ bɔ la wa ne tigɛra mɔgɔya la kabi n terikɛ kɔrɔ ye n kuranda olu ka turu tɛ tan bɔ k'olu ka publicité na bɔ n bɛ foli di fanu bɛɛ ma minnu ye n kanu hali n'u tɛ n dɔn ka ala tɛ mɔgɔ si to kɔ daga ni ŋaniya ŋo de b'i to kɔ n bɛ deli na kuma de fɔ aw ye an ma sugu bɛɛ kɛ n ta da dɔn wa ala ka hɛrɛ tɛ fɔ n kɔ fa ni n balu n bolo bɛ fɔ aw ye n bɛ sutura kuma de fɔ aw ye ne deli na baara de nin ye mamagaden tun taara wa an ni sigi min caman de nana n bɛ kilen ka kuma in f'u ye sɛgɛ ni tɛmɛna mɔgɔ ma cherche n bɛ kilen ka kuma in f'u ye hɛrɛ bɛ na an tɛ mɔgɔ si tuure u solila de u ma taama a ye taa f'u ye kudumu banba mamagaden tun taara wa an ni sigi min caman de nana ne ma ni ɲɛngoya ye kungo ka waliden ni n ka su ye nka sini lahara ma nɔgɔni an bɛ baloya hali ni mɔgɔ tɛ n fa tunu ɲatigɛ ye fu ye saa tɛ juru don mɔgɔ la yan bɛɛ bi ni daga ne mamagaden ne nana mamagaden ne nana. Là, ni tu es Kaizen tu en as, il est high level là. Ouais. On peut dire maintenant Dagabana Elka là. Système. 45 ans, 500. Donc Kaizen on a dit. Oups ça. Kaseng man. Boteni chogodo. Boteni sugodo.
Ame fɛn de d'i ma bɛ min dɔn I bɛ ka sɛgɛn dɔgɔ I tan dɔn I bɛ ka fili fɛn min na I to choix ni nege landɔ I bɛ ka negezu labɔ dɔgɔn kelen tɛna sɔn I bɛ ka fɛn min kɛ dɔgɔn tɛ sɔn f'i ka dɔ wɛrɛ de kɛ ni barika de t'i la dɔgɔ tɛ ne ci fana bɛ sɛgɛn dɛ ɲɛ tɛ n ka ko nu bɛ ka ɲa dɛ kɛnɛ kan ko I ma mi pɛ de la n bɛ ka fɛn min d'u ma o tɛ ko ɲɔgɔn ye ayi dɔgɔ ko waso tɛ mɛ n ka lɛsi la bi I b'o choix wa ni yɔrɔ de bɛ besi kɛ n'i ma danna I bɛ se k'o yɔrɔnin de choix kelenya b'i la toro o de la n y'a f'i ɲɛ n k'i tɛ se na jo an bɛ da dɔ de datugu ye pour que cɛ ka se ka ko dɔ kɛ jo mɛ ni dala ma don o tɛ ka n ko don I m'a ye su na n bɛ ka to k'o folo dɔgɔ e de bɛ ka sɛgɛn ne tɛ su na kɔni an bɛ nin sɛgɛn nangaraba tɛ bɔ su fɛ o ye jɔn ye I dalen bɛ min kan o ye jɔn ye dɔgɔ n'i bolo k'i b'a ɲɛdɔn dɔgɔ I ma ne ye n'a fɔra I ma k'i ka to n'i ma to I bɛ ne ye ayi dalama bɛ ka don mɛ n'ale fɛn min dun ma ka di trop o de la negezu caman de bɛ ka bin n y'a daminɛ fitinin ni fo bi ma ka negezu ye olu ma ne lagirin an bɛ fɛn min d'i ma o bɛ sɔn I bɛ fɛn min ɲini o t'a dɔn mémoire tɛrɛ dɔgɔ sɛbɛ sɛbɛ mɛ na fɛn min f'i ɲɛna o tɛ ka jɔ ani ne nege b'i la yɛrɛ mɛ na fɛn dɔ de d'i ma min b'i yɛlɛ mɛ ka bɔ changer togo min na jo I ko ko yɔrɔ sɛw de ka di ye n ka jo qualité ko don an bɛ manu min na mugu ko don u bɛ tunu fɛn min tɛ ka solo wa ni nana dɔgɔ an bɛ k'i ko don a bɛ ka fili jɔn ne ma ne de don I bɛ datugu cɛ min ye ne tɛ jo mɛ fɛn min f'i ɲɛ dɔgɔ tɛ se k'o kɛ n ye qualité don ma yirila n ka jo depuis an bɛ ka nalen I ka juguya ko bɛɛ kɛ de ye mɛ n y'a f'i ɲɛna I tɛ se na de dɔgɔ ni mɛ nalen bɛ k'o bɛɛ lagale ayi ma perese a f'u ɲɛna ko système bɛ nalen 4-5 n bɛ ka magasin kiri u bɛ kuma ka sɔrɔ u ma siri ani bamanankan fɔri ye tubabu tɛ a fɔ n ye ko n ye maliyɛn bi n bɛ ka d'i ma yɔrɔ min na I bɛ ka o freestyle ne ka jo a ye qualité ko don ne y'a f'i ɲɛna dalama de don wa ne bolo ka dan don a dan don a dan don Amadu ye ne ka jo ni tun y'an talen ye système afro trapu bien trapu tɛ yan trapu do afro trapu tɛ yan cɛni mun filila na o ma ɲi dɛ k'an bɛ se ka fili bidi la non o kelen de don donc ouais a dan don trop donc ne kɔni bɛ ka commencer ka gosi ouais donc an bɛ na sisan an bɛ voilà an bɛ se ka don sisan quoi Kazɛn o kelen tɛ yan Kazɛn an bɛ fɛ ka a dɔn réellement famille na gɛlɛya jumɛn y'i sɔrɔ I ka musique ko fan fɛ bon musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba ni famille kun la quoi bon an bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ kunun na fo bi ouais juguyaw bonyana mɛ famille kuma ninnu a bɛɛ mana fɔli kama mɔgɔ n'i y'i yɛrɛ bɛɛ fɔ I b'i yɛrɛ di diɲɛ ma I ma donc gɛlɛyaw nana caman I b'a fɔ nɔgɔw sɔrɔ la cogo min na bon an man di ye k'an da don famille gɛlɛya ko la famille ko yɛrɛ tɛ dɛ e ka musique sira kan bon n'a fɔ ale ka jo o ye sɛbɛri au début a kun bɛ tan o ye sɛbɛri parce que au début n ka cɛ jana yɛrɛ ne ka manu de ye ne ka fɛn bɛɛ jana yɛrɛ ka ɲan sɔrɔ hali ka fini sɔrɔ ka taa prestation kɛyɔrɔ la c'était grave a si kun ma nɔgɔn dɔnkili dacogo kun ma nɔgɔn bon ne yɛrɛ kun désespéré la ko n b'a bila I ma bon manu nana n'a encouragé ka segin ka courage donna n tɛ ɲinɛ n ka staff kɔ team GNM voilà bon olu yɛrɛ de ye nin ko in bɛɛ kɛ bi pour que ne yɛrɛ ka siya foli bɛ d'u ma foli bɛ d'u ma mais an ye so baara ninnu bɛɛ kɛ ka mɔgɔw ka baara entretien kɛ an ye fɛn caman kɛ ni baara b'i bolo yɛrɛ la ni grand frère b'i bugɔ ou bien lamɛri bugɔ cɛ karisa I bɛ ka si kunfɛ b'a kunta ou bien lexe olu problème de ko don ou bien kuma dɔ la I b'a ye I ka dɔnkilida man di famille na a bɛ tan olu de ko don non olu tun tɛ kɛ ne la parce que moi ma maman c'est o yɛrɛ ye jeli ye quoi ale yɛrɛ jeli voilà parce que ne ni ta ne ma na k'a fɔ ko n nana ka na dege diɲɛ na non ne n'a nana ne y'a min sin fɛ yɛrɛ quoi I ma bon ne ni ta nana yɛrɛ bon e bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ o bɛ k'i la n'a sɔrɔ I ka dɔnkilida man di parents mais olu yɛrɛ bɛ ne soutenir donc o kɔrɔ ma gɛlɛya sɔrɔ famille na I ma gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ sigida la quoi donc an ka bɔ famille na sa bon famille kɔnɔ Kazɛn de filɛ k'a fɔ gɛlɛya ma sɔrɔ parce que dɔnkili kun ka di musokɔrɔba yɛrɛ ye
O tɛ tiɲɛ yan. Yeah. Donc o la ni fɛn fɛn jala musokɔrɔba ye donc là ça va quoi. Non mais c'est Life goes on, la vie continue. okay. O kɔfɛ an bɛna sigida kɔnɔna la. Bon sigida kɔnɔ ni gɛlɛya sɔrɔ la i b'a fɔ a balen parce que manu caman bɛ u tɛ mɔgɔ fɛ. Bon n'u ɲɛ bɛ dɔ la sisan o bɛ k'a ka sira sɔrɔ dɔ b'a essayer k'a sen da o kan est-ce que bɛ ka bon i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na hali i mago bɛ se dɔ ma ko karisa n bɛ fɛ i ka nin di yan n bɛ fɛ ka don studio la après n b'a rembourser mais a tigi tɛ sɔn ka a k'i ye mun na mais don dɔ la i bɛ tɔgɔ sɔrɔ i bɛ n'i sigi a b'a fɔ ko non an de tun bɛ karisa kɛ tan an de tun b'a kɛ tan sinon ne yɛrɛ ka fɛn bɛɛ ye n ka manu voilà olu de ye ne ka fɛn bɛɛ fini a bɛɛ quoi a bɛɛ tout ne ka fɛn bɛɛ ye n ka manu parce que an bɛ mɔgɔw ka bagan de encadrer i ma voilà donc k'an ta ɲini ka taa dɔnkili da fo bi yɔrɔ a ma nɔgɔ. Non foli bɛ di Manu ma parce que n'i y'a mɛn a bɛ yan bi Manu ka dɛmɛ de don. Et team yɛrɛ bolo an kɔnɔ. Dagabana. GNM. GNM. D'accord. Ok. Dagabana il ka team ni Dagabana o tɛ yan. DGBN ouais. Ouais. D'accord. DGBN o ye Dagabana ye. Ok. DGBN L de don wa? N de don wa? Dagabana. D'accord. DGBN. Ok. Problème foyi t'o yɔrɔ la an bɛ boli joona an bɛna Dagabana la. Dagabana. Famille na voilà gɛlɛyaw sɔrɔla kuma dɔ la lamɛn tɛ to ka furanakalaw kun kɛ ni fɛn fɛn yan. Ouais mais da sɔrɔ i n'a dala cɛ la biri ka i ka ma. Yo choix. Mais la priorité ko ye walan de quoi. Ma musique ka ni dɛsɛ walan fɛnw na cɛ. Priorité. Donc la priorité ko ye walan ye. Donc an ye walan kɛ an cɛ. Université donc laisse passer dit quoi. Tu vois. Non. Non. Voilà, d'accord. Mais ce qu'il a comme là. Ouais, o ja quoi de ma cɛ. I ka nɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ o ja quoi de quoi. Ma hali ni n ka jɔ n bɛ baara la an cɛ o ye n terikɛ yɛrɛ de. Mais a cɛ ale ma fɛn caman kɛ ka sɔrɔ ale ma demander quoi. Mais a yɛrɛ ka mɔgɔya bolo an cɛ kɛra an fɛn bɛɛ manager ni fɛn tout tu vois. Donc hali sisan ne n'ale bɛ baara kɛ. FG ko ka foli di ma yan. FG comme an tɛna délégation jɛn sinon elle ka b'an ka dépôt kɛ dɛ. A t'an ka dépôt kɛ yan. Kajo bɛ. A t'an ka dépôt kɛ yan. Sɛbɛ. Donc là o yɔrɔ la sisan an bɛna na o question yɛrɛ de la sisan. I ye école kɛ ka da niveau jumɛn de la? Bon hali sisan n bɛ école la. Université licence 2 là. Quel niveau? Licence 2. Licence 2 dans quelle université? Non. Kaba. Au Rocain. Ou déjà. Donc là non ça va. Études qu'un trop. On a beaucoup calbi, on ça va. Qu'est-ce que ouais. Et le niveau. Bon, né baggy solo. Bon, depuis né baggy solo, né era o non ne va. Parce que zigir ni ne ga sira. Voilà. Quelle promotion? Est-ce que va bon pour 2022. 2022. Ouais. OK. Et elle ça. Bon, 2022 finalement. 2022. Yeah. Hop. Ima automatiquement parce que ne tɛ ka continuer ka kalan kɛ quoi a man non mais a dan tɛ ne ka image ma mais fɛn dɔw don n bɛ ka ye fɛ ka min fɔ quoi voilà fana bɛɛ ye fɛn dɔw ye mais hali kɔnkuru ni fɛnw ka cɛ parce que a yɛrɛ n ka cɛ e bɛ ka a bɛ se ka kɛ sisan n ka cɛ e ka financement n ka cɛ o ka nɔgɔn trop non n ka cɛ mais ne ye Manu Bɔden de ye wa bɛɛ Manu Bɔden mais n ka cɛ non mais fɛn dɔw de don ima fɛn dɔw de don la o yɔrɔ la n bɛ ou a bɛ fɛ ka ɲɔgɔn défend voilà ma e bɛ fɛ ne bɛ fɛ ka kuma yɛrɛ voilà ne bɛ fɛ k'a yira ale la comme quoi que j'ai eu mon bac en 2022 ne bac sɔrɔ avec moins assez bien 12 de moins mais pour que ma taa université là c'est pas parce que ko kalan man di ou un kalannen tɛ o tɛ non parents ka situation o de ka gɛlɛn n'i kɔni b'i parents ka situation dɔn u yɛrɛ ka tila k'a f'i ye a karisa an b'a fɔ ko non i ka taa école la a man di ye mais a se t'an ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ donc musique de o de ne ka chemin sa ouais o de don ka cɛ o de don ouais o de don ka cɛ parce que bulo hali ne yɛrɛ bɛ bulo la ouais sosoli dɔn t'a la non ayi non non mais franchement quasi ne b'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ quoi mais o débat dɔ de ye débat ma nɔgɔn kosɛbɛ quoi parce que diɲɛ kɔnɔ famille bɛɛ n'a ka situation de don
duo du be bɛɛ n'a ka association de don o yɔrɔ in ne bɛ mɔgɔ dɔw ye u b'a débat kɛ débat ninnu filɛ nin ye c'est très glissant i b'i ta de dɔn i tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta dɔn i m'a faamuya a tɛ i n'a fɔ ko i ye fantanden ye k'i man ka kalan est-ce que vous voyez donc mɔgɔw bɛ fɛn dɔw confondre ɲɔgɔn na kelenw tɛ quoi situation dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ e kan yɛrɛ yɛrɛ de e yɛrɛ de b'a dɔn i yɛrɛ quoi a ma se mɔgɔ ko f'i ye i bɛ école bila o sɛbɛ sɛbɛ a tɛ i n'a fɔ ko n'i ye école bila ko i ka diɲɛlatigɛ ɲagamina o o ye e ka situation o de bɛ e kan o ye e ka hali famille tɛ dɛ o ye e yɛrɛ de ye situation a banna est-ce que vous voyez bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ hali u tɛ dumuni sɔrɔ k'a kɛ u tɛ daraka dun mais o de b'a dɔn ale ka vision ye min ye quoi mɔgɔw ka rêve tɛ kelen ye mɔgɔw ka objectif tɛ kelen ye quoi ne ka objectif de ye n ka bac kɔfɛ n ka université n ka nin kɛ n ka nin kɛ o ye ne ka objectif de ye hali ne tɛ seri sɔrɔ ka nin o de bɛ ne kunkolo kɔnɔ quoi donc o tɛ fantanya ne b'o kɛ quoi mɔgɔw ka objectif tɛ kelen ye a tɛ i n'a fɔ ko ni wari t'i kun fɛn t'i kun ko non ko bon ko tu es obligé k'a bila mais n'i ka situation bɛ a ɲini i fɛ donc n'i tora a kɔnɔ n'i ye fɛn fɛn sɔrɔ a ko kɔnɔ est-ce que tu as ko la ɲini donc c'est juste un peu ça quoi donc ne kɔni bɛ se ka hakilina fɔ o yɔrɔ de la dagabana o tɛ yan voilà c'est un peu ça mais dagabana ka business an bɛ tila k'i ka business bɛɛ bon n'an publicité kɛ i b'a bɛɛ de yan a bile bɛ di o bile kan ka di yɛrɛ i b'o boisson san kojo kulo b'a la dɛ o bile kan ka di yɛrɛ de awɔ ouais nga cha c'est dagabana amone mais n'an na do kɔnɔ san dɔrɔn an bɛ tigɛ publicité ayi o bɛ kɛ donc i bɛ kojo ka boisson sɔngɔ bɛ d'o ma o bɛ kɛ de parce que kojo de bɛ ka image ta n'a ta yɔrɔ tigɛ ka bɔ a la a b'a tigɛ ka bɔ a la de non o kɛlen don trop c'est quelqu'un donc a dan tɛ musique dɔrɔn ma a bɛ se ka kɛ Kaizen yɛrɛ fana bɛ baara wɛrɛ kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la n m'ale ta dɔn mais ala ko tiɲɛ n ma hali n yɛrɛ bila k'i ta ɲɛɲini quoi c'est quelqu'un il bosse beaucoup a bɛ bosser yɛrɛ donc là o tɛ i n'a fɔ ko i tɛ bosser dɛ mais n ɲɛ sera ka da ale taw de kan est-ce que vous voyez donc après la musique a bɛ ka essayer ka fɛn dɔw kɛ an b'o de fɔ bɛɛ quoi dɔnkili i bɛ dɔnkili kɛ quoi mais mɔgɔ dɔw bɛ yen fana tiɲɛ la a ka d'u ye ka ko wɛrɛ kɛ mais u t'a ɲɛ sɔrɔ o ka bɛ yen quoi baara wɛrɛ ka d'u ye mais i t'a sɔrɔ u t'a ɲɛ sɔrɔ u b'a ɲɛɲini ka dɛsɛ tiɲɛ la bon a bɛ se ka kɛ hali i ka situation o ye quoi a ka di ye ka fɛn wɛrɛ kɛ ka fara musique kan mais a bɛ se ka kɛ i tɛ k'a ɲɛ sɔrɔ donc mais vraiment a ka ɲi trop un artiste i ka fɛn dɔ kɛ bolominɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ i bɛ se ka musique kɛ o kɔnɔna la donc c'est très important o ka fisa i ka dan musique dɔrɔn ma musique dɔrɔn a ma nɔgɔn quoi au Mali ici musique échelle filɛ nin ye a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn yɛrɛ de i bɛ se ka san 20 sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ hali ma commencer k'i bolo da hali 40,000 kan effectivement a ma nɔgɔn si dun bɛ taa de musokɔrɔba bɛ yen cɛkɔrɔbaw bɛ yen situation ma nɔgɔn quoi vraiment donc an b'o conseil di bɛɛ ma bɛɛ ka essayer ka baara ɲini i sini bolo la au Mali ici mɔgɔw b'a fɔ ko baara tɛ yen baara bɛ yen cɛ jo ye peut-être e de bɛ ka woloma sinon cɛ o cɛ n'i wulila i seni bolo la ka baara ɲini i tɛ un mois kɛ ni i bɛ ka don wo bɛɛ kɔnɔ bilahi taala ne de bɛ ka kali a ka gɛlɛn ka un mois kɛ k'i ma baara sɔrɔ stratégie dɔrɔn de don baara bɛ ɲini cogo jumɛn e yɛrɛ ye jɔn fɔlɔ e bɛ se k'i labɛn cogo jumɛn e bɛ se ka kɛ cogo jumɛn ka baara ɲini n'a ye e kana stratégie jumɛn de bɔ ka don wo dɔw kɔnɔ il faut que e de k'o dɔn k'i ka objectif dɔn ne kɔni o ye ne ka a bɛ se ka kɛ o ye n ka denmisɛnnin kuma ye mais o ye n ka hakilina fana ye quoi donc vraiment je t'encourage beaucoup i bɛ ka bosser ka fara fɛn kan quoi kuma dɔ la n'i ma to k'i hakili to kɔrɔw la de tuma dɔw la i m'a faamuya donc directement an tun bɛ nin de la an bɛ boli joona an bɛ na est-ce que an ta playback la cɛ son ne bɛ fɛ ka son de lamɛn quoi an ka dagabana la an ka dagabana la ka son lamɛn après an bɛ na voilà an bɛ na Kaizen na ne kɔni kulo de bɛ ka ɲɛ quoi. Starmusic.net Monster Music. Nega nani dibila, kankere to dibila, yana sega jarabi, pasike amuro ye farati. Nete na fo tanti umu sangare, jarabi nene tina ne sengeo. Penoli tigi nimbe ko wera ni kuranti yera baya ilime wera matini kele ko kasino abiga wari tu meitige mabe abere sorano la wakele na fo kele afidel tabashi kona bae ye weshi abaye
Shushu manu do de bega gushi ateda e shusha me gushi tapaji kona bayere ge weshi amuru ye farati nyen karti mamege paranti sanker munde love jarabi origine me ne pas garanti oh mon frère amuru ye farati nyen karti mamege paranti sanker munde love jarabi origine me ne pas garanti oh ma sœur. Demain n'est pas garanti, oh mon frère. Demain n'est pas garanti, oh ma soeur. Bébé même bedi mon kadinabe. Et ni ne dron jabana. Cadeau vena Saint-Valentin la me voyage kata fo Paris. Vraiment bébé tu es mon commandant. Les mille l'alpe c'est gachana. Wale bila sentiment to la. Ne bala pour itola. Ibita bébé tamine. Ita bigala ni misaye don. Firi fen yere ba yere firi Di pipi ta do ni ben jafa Ni beta domina kana fonyi Ne kunta do nyawe la bata Sego ga bestanko Ni beta domina kana fonyi Ne kunta do nyawe la bata Amuru ye farati Ninyen kere di mameye paranti Sanker Mune love jarabi Origine n'est pas garanti, oh mon frère. Amoureux et farati, rien kerti, ma meilleure paranti. Sans cœur, mon élaoué jarabi. Origine n'est pas garanti, oh ma soeur. Demain n'est pas garanti, oh mon frère. Demain n'est pas garanti, oh ma soeur. Avec la piste Kaizen. Odo, no, be mine. No, I think I about it. No lie, là. This time. Ouais. Okay. No, tichi. Kaze. Yeah. Ah, oulia. Oui, c'est vrai. Faut pas dire. Ani dagabana el kare kumbala 100 me boulot. On the track. Ango ala wakowenya alnu andanga amega baraka mama doni kama biontara wakuna foni bana itetanya fe bolo tigitona wani ala te moroshima doma doni kowenya ni sigidama kani milanga ame ala ni kulushidaba shogwe bobarabata e kulushi blavanta mamuruga jurutauna e machine fana jorobauna aho nuta nege tauna ibe fa me dunan tiri obidana duau ima moroshika turabu blogu ima enchite balau fe duau ima moroshika turabu blogu ima enchite balau fe yabana aita fuye mama de inana biame kulela igo cheli baba eniga jowe yala obene soro dongli dala ni sege nana che ibi munitaka aita fuye mama de inana biame kulela igo cheli baba eniga jowe yala obene soro dongli dala ni sege nana che ibi munitaka dala na yiri mena sigi dala ante sigi na figi kama igana blogi bo wali gola nyanga jin falen karbola yara bona kia kola makla nyina termuna mizigi doni ate soro fula differenci nangara coucher au lieu siganti ame yala la bama bo marigi la garci jeli bena igo antenne korshi atonga wili ga para sino de mena pa garanti et puis ne fitini jugu folore yere moye au lieu minerni inte dongli dabla fo yere utabe finesi asian soro la ni ginesi au lieu faux pisi valeur tout la showbizi et puis ne fitini jugu folore yere moye au lieu minerni inte dongli dabla fo yere utabe finesi asian soro la ni ginesi au lieu faux pisi valeur tout la showbizi yabana aita fuye mama de inana biame kulela igo cheli baba eniga jowe yala obene soro dongli dala ni sege nana che ibi munitaka
C'était Kaizen avec la collaboration de Dakabana LK. Nous avons très bas de mbafo. Les balaxi pupure de no atechi. Balaxi te. Yeah. Otechi, yeah. Non, c'est pas. Non, on est chauffé là. Tiens. Kaizen. Ouais. Et soin esprit dans notre vie. Bon. Soin avec va faire ça 3 jours. Normalement nous même am temps si garana. Donc vous va inspire faut il va faire ça do fois en fait do et en fait ne va ta notila musique. Bon un clip là ya me go yera inspire. Amega a kena que après na clara ma que freestyle ou ata ou bla. Donc clé ça va donc journée fait ne rebiti télécharger. Ka essayer ga premier couplet ski. Ka refrain ski. Ka fosa donc ne tara garana shuina. Ma kala ni manu ame jaga barage. Donc antara ne nale en choufe ne fenga la bon munu me be a choix ko son kadi. Mais una dumenga sa pour que anga segata da ou anga segata da. Ugo non kan obla. Kan na ndore. No gu man donc na me dore ga sa amu gu ga jare ni ngone ne ta. Est-ce que ne era nana parce que un clip flag ame gu lutake. Il est temps ne era ga idée. Voilà, bon. Donc ne akumanya funya na tembo. Donc son adormation. No problème ta là, on y a mais bon, mais ta son posé. Na gara to comme là, ni son bana ama akma. Bon, ne tara son premier couplet da. Deuxième couplet era date au courant tigala. Et ma bon ne ake il va faire son dali ma jamanu yo ora ma ja ima bon ja ora fene hotel wa ja ko ora be son ko fa en chité mun donc au dugu sa ja courant na don kade ne wuli ko ngana plus vite donc nana un son deuxième couplet ski bon deuxième couplet sigilé era de son mes studio là de son mes studio là tam ngono ne ga fonu ga fonu na non son do be studio là na blala akuma be cha ya manuwa na fonu ne fonu be teme vai yana studio dala no be son donc olu yere be ga nya fonu ko donc na blala ga akuma be cha no ko même comment ça non to dita ko non ko do re ko gali teme to ale ama ndoro ne ko so na farga ma ali do donc Janson abla insomne en publicité on fait ma bo abla ko na cha donc nera ma kelinga ma flag mo manu ma fichi glan donc na fichi glan ça ma fichi du ma comme fanu ne presser ben ga fo son donc a fichi du a dati ga donc a dati ga là bon aron ana o chukulu ouais ça non là esprit sur non jatedo Emma Kaizen non soin c'est du lourd c'est du non flow quand trop donc Darwana les gars sont ka sian na chukudi les gars ante faire beaucoup pas là ouais sian non oh moi nous sous quoi ouais et enfin voilà nous sous faut des olbidiga là Emma mais fait mana fait na ben trop quoi parce que ni congrès soro ni un mois deux mois que fait parce que congrès là me to so na so bugendro ne fait quoi donc nana am ta fat fait man sigi meni nana mtla a échanger tout adore bo quoi ma d'accord donc anano chocolat puis so ira fat de fait fat monster trop voilà d'accord ma et puis quoi une réalité finale quoi alni emu fo ni bi nga réalité ibi da dollar yo expliquer ouais ma mais so il est réata dumene là moya ta le to ya clan bela me soro ki soro quoi kare duna wa i peut-être ka modo ouais il ka follow do ouais c'est vrai un modo bon et puis on mena nyon trop ma mais takalanya fait ma kuna na fale acha arrête voilà mais il est trop tard là quoi non donc comme va bo dawa ma stop là ça sinon avec moi quoi non mais ouais il me fera mieux non il est trop tard non effectivement non là parce que déjà émission concept titoyé artiste black a fait nous dévoiler donc on a tout est-ce que vous voyez donc fait nous bien nous artiste vie privée maintenant il a nous kono si me faire
Mina Dagabana Biton Digi Sansan. Non mais c'est un fait réel. Il y a donc les dates donc il y a dates où il va donc à quelle attire ou à quelle amoro comment ça c'est sûr. On veut donc les dates là. Au-delà tout le temps, il va faire donc il était instrumental. Mais gars, j'aime les petits enfants, mais les petits frères, mais les quêtes non. Allez référent, ni référent choix. Référent t'es un affaire amour drone. Voilà. Notre domaine n'est pas garanti. Confiance ni femme, ben voilà quoi. Ou le donc les rêves. Donc les rêves qu'on a. Confiance quoi. C'est tout. Donc amour faut bien. Donc là, mais qu'on fait ça. T'as pas le cas. Ouais. Il de là qu'à il a fait 600. Mais fait gars il 15 béni. Mais au de là qu'à face à face du gars. Ah ouais, t'es mais la fois nous voilà quoi. Bon, tiens. Parce que il n'a qu'elle était bitigan. Assurément bon. Ne faisait fazer chama baye. Parce que amusi ma d'abord ya non me joila quoi. Région de joila. Bon, il non koni. Ah ma fara trop. Ima babita sode quoi parce que na quartier là ne me boli wana de. Ima donc kelendo. Antagota ma porte, antagota ma porte. Voilà. Chekene. Oui, c'est ouais. Aïe, moi, il y a un mané qui est bichi négéré. Nous digi faut déguerrer. Il bichi négéré, un mané qui est il y a une marque faut être en passé. Allez, nous digi na il n'embora. Mais il y a une fusage mais fusage taxi bien quoi. Les gars armes de garde do. Est-ce qu'il y a bien? Bon, c'est gars parti fitini do d'adoro, il va tigi to choix. Achwa ntege koko iba fo blanc nyogona foi ma deligan foson tien tout bolego flani goson son me lame wa mogote toro kala te ban bolone foro ne rebe setura nyema foro nunga zigie inspi koro non moi c'est à choix mais c'est d'abord est fana non moi c'est à choix te kuna ba be dusukule la o de ne quoi on me pour la non mais ni famille donne ça ni famille donne non mais là voilà on va pas faire je sais pas moi faut quoi si je peux pas dire ben les gars bon petit de mais au kuma datene bulu et moi mais quand ça fait trop on de la fara là faut déguerrer dans reba do al vidéo une forme continue prévenu non ba re show salonta là numéro territoire ndo atari joga ma face à face maintenant to ko da ma mo siga non ay kana to voilà siga biga amem fo malé on doron le 20 septembre ay bo kaizame show la original là en table là siga c'est deuxième concert ah mais 600 2 mois au fara là si ako sigida là allez artiste na ba sigida là c'est tout là bon abe c'est tout là parce que libe badala na ibe c'est tout là ça abe c'est tout là et ma ngon nerebe c'est tout là nyama folo nerebe c'est tout là ouais demsem kuro we nare na nerebe folo nerebe tronga voilà nerebe foro ama c'est mo fu wo shock alni nana bi kile gale kile anta baga kaje ta photo baro ko ale afra dawala anta baga makalari oui c'est vrai au crédit donc là bina e fana de la ka face à face non comment te temo kam donc là il ko fait 600 amena interprétation là donc là Dagabana absa ka ita soro il veut me regarder donc il la met tout le temps ça qui doroni absa qui koroge absa ka mo do alimité malien no donc il bi chlore tout le temps donc amé amalaje amena su oro de masansan donc atiki ka dongli ifana o mi me e don fi to ala me afana ni ka jego la me no fa amu oro de la 500 donc Dagabana la tout voilà mo be ouais nga idolere warade gaspia ala ga koro mais respect akumate inshallah Negezi kana sonyi blaga suna fe clash kola ne somme mage kuluba jamais te bekola e jeli mangu deni ne be togo fone dala kana tamanja mgunu dani ne gaki ko lijila yalla joni doni basa bega koro doga ko ga raputa ma doga bena munekala aye musomi di mafrula o tara kalokele ambina no man no mais ni bona ta chabu ka siro ni yere mai mo pomia no la negezi kana sonyi blaga suna fe clash kola ne somme mage kuluba jamais te bekola e jeli mangu desine be togo fone dana kana manja mgunu dani ne gaki ko lijila yalla joni doni basa bega koro doga ko ga raputa ma doga bena munekala aye musomi di mafrula kalokele tara antanga raputi ma brama aye tata tuma e dalno le munela no te karo bosa no mais waro godi rebe ka dai mina ima ache no la jeni ni joni oro sarai bon
a b'a chaud mais parce que kɔrɔ ye quoi. C'est Joe même fi ni ko wele au kelen donc là il m'a incité gaspille la war gaspille donc vraiment folie be di gaspille man yoro na donc là son que la chugo donc voilà son da chugo de son quoi voilà donc, voilà ni tu ini yoro sara e kro donc là en tout hakili ka jigila doni quoi ya donc am bulu ya jona e kaje na jo ya bon ne ko ne be munu na mais on te va fo arapu gan nunu isinga mangala banyo bago ami koita bon le ne artiste principal yere bon le be tiane kulu parce que le se gani la ma fo on te koroya na me mu bela meme nga bazi be mun na me ko isinga be arega artiste ko mangala o yere de nga priorité mangala kamara igana kasi yo fama denga igana kasi yo igana kasi fama igana kasi yo fama denga igana kasi konyo korola kasi mangonye igana kasi oh fama denga igana kasi yo fama de igana kasi misiga kulo ifalo fe modima igana kasi soga kulo ifalo fe modima igana kasi saraga kulo ifalo fe modima fama denga igana kasi kono toro la kasi mangoye igana kasi oh fama denga mangala kamara la ni tu voilà tonton noro la folie takadi ama donc ala ka hinalal bi ka daro sumaya donc atete moka donc là me boli jona amena similaire flana là donc voilà ama wuli ouais ça va OK ama wuli vas-y ouais c'est bon yeah ama kelindron wuli OK freestyle Yoshua abe bani la ka sɔrɔ ko taabolo ma be kuma min na ne to dɔn dɛ mɛ ka fɛn dɔ f'i ɲɛ na tɛ fɛn min ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ i ma ka sɔn dɛ an be boli depan fitinini i bo sɔ ka sɔrɔ an ma kuma wa ni kuma ni fɛ dɔgɔ i be ko dɔ dɔn ka sɔrɔ dɔgɔnin de ma kuma kana waso mɔgɔ la i tɛ sini dɔn yɛrɛ i bɛ ka kuma dɔgɔntigi suwa dɛ i bɛ ka fɛn min fɔ ne to k'o dɔn dɛ mɛ misiki dɔn depuis bitɛn dɔn i m'a ye kuma bɛ ne bɛ yan fali mɛ ka fɛn dɔ de d'i ma k'i lakale i bɛ dimi ne ka sɔrɔ i kɔnɔma don manu dimina de dɔɔni sanga nana de mɛna ko ɲɛna bɛ nani suwari a fu ɲɛna me ko in dɔɔni ala tɛ sɛgɛn kɔfɛ mɛ ka ko ni dɔ de fu ye dɔgɔ e tɛna se o sɔrɔ a bariya mama i ma barika bɛnna ni taara yɔrɔ min ne tɔgɔ bɛ fɔ sɛgɛn bɛ dɔ la o tɛ kuma yɛrɛ ka sɔrɔ ka negeso tɛ naani dɔn an bɛ ka wari ɲini juguya bɛ dusu la ka fɔ k'i b'anw biri esike ka kɛnɛ ka jo ala ta kɔfɛ foyi tɛ kɔrɔbɔ ali kɔrɔbɔ bɛ yɔrɔ dɔ hari ɲɛ bilisi yɔrɔ fɔ sira me jigin tɛ karisa tɔgɔ fɔ abisi nɔfɛ ni ye debolo fɔ kɛ bɛna pera manu jogo fɔ cɛ unu ka inspi malgɔn anu ka malgɔn yamanu ye félicité an bɛ manugu bɛ sagasité ka kila ko ko écouté edine jɔn bɛ développé wa citogote wele ko Fatim den majugudenw an ɲɔgɔnna filanan tɛ fɔri ye i kana kɔrɔbɔ mama petit ne ma kɔrɔtɔ cɛ e bɛ jama i tɛ bɛrɛ bɔ o de la kuma bɛɛ i bɛ ka kɔrɔtɔ ne ni n ka gang bɛ t'i sɔrɔ so est-ce que nin dennin bɛ sɔrɔ so a bɛ yala i ko woloso u bɛ ka boli i ko nɛgɛso kɔlɔsi an n'an ka tarafo e mun t'anw fɛ i ni kungo sɔmi k'i don coup de marteau ay ni dimina ngoro mafika yafa ne mane no teo mena feeling na go me to town ne go ni na son ni deula de diga si be patoro e no me kumo te kuma fenara ne be ga fe no go de bi pana ali shuna ne ge lande tini fara mariki ama boane ko faransi unu na la ku wala gi Voilà, ti fe a fo merci merci segu
bagari ne tɛ ci Non, ne tɛ ci. bilisida bɛ ci Ne tɛ u ka ci. kulusibaw bɛ ci Nin yɔrɔ la, n bɛna n ka cɛ de ta jaabi kɛnɛ dɛ. ami e bɛ bɔ e bɛ taa min E bɛ ka taa min. ne ni n yɔrɔ u bɛ ami ne et puis ne ni n ka jo bɛɛ bɛ mali fɛ walayi baby ka ko ka ɲi Ka ko ka i b'a ɲi. dɔn mɔgɔya man ɲi Mɔgɔya man ɲi. denmisɛn bɛ ka du man di halisa e Yosha. b'a la ko ne tɛ ci jaloux qui te là-bas n'a kumara kishkala Kakala. n'a figi dajugu bɔ a la I dajugu bɔ a la. dimina il faut baara n'an figi ya susi kumanu wula fɛ gɛrɛ na sigilu Siginu. u n'u ka gerebu palanu Palanu. an n'an ka sariya parlu wa i ba taara I de pare ke bilisi bɛ sira isaye bɛ ka cɛ tagine yɔrɔ la fɔlɔ ni tɛmɛna besi la m'a isaye n'a ka girini bɛ se k'o desaye m'a sɔrɔ se tora kɔnɔ ka lagiri ese calo bɛ min se ka na giri dama to ɲɛ dayɛlɛ ye fɔlɔ n bɛ finɛtiri kɔfɛ ɲɛ mɔnu na sɔsɔ a bɛ digi la de ka sɔrɔ foyi tɛ yen ne fanga bɛ jɔn na n'a bɛ ye ka fɛ. ala ka kunama Yosha. ka bɔnni bɛ cun caga don cɛgɛ bɛ an bɛ ka Yosha. kɛ e tɛ se ka don tɛna don hali ka fɛɛrɛ kɛ jara trop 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 Non, cɛ, non, non, cɛ. A banna. Kuma in banna ka ban. J'ai déjà plus mal piti ka sa. Non, ne yɛrɛ n'a tun tɛmɛna nin kan ne tun bɛ n da don a la o. I m'a faamu ne tun bɛ na wuli sa. Non, mais ça se passe sur la télé 9 TV. Donc, kelen de don. C'est toujours BKO freestyle. Donc, an bɛna Dagabana Elka la. Dagabana Elka i ka 2025 projet jumɛn. Bon, projet min bɛ n bolo o ye concert de quoi. Concert. Voilà. D'accord. An bɛ ka labɛn dɔɔni dɔɔni parce que couvre-feu ni fɛn dɔw tun bɛ yen nɔ région na quoi. Au village. Voilà. D'accord. Mais n'o ka se à 500 Joyila. Ouais. Donc ni couvre-feu ko no wala. Voilà, n'o nɔgɔyara. Il y a la mixé pour album ou quelque chose. Nous avons EP de bon. Il y a la EP de bon. En 2000 combien? Bon, c'est pour 2023 il y a concert de 2023. Donc il y a des concerts d'Oli. Voilà. D'accord. Donc avec en 2025 projet la concert ko de voilà concert ko de voilà. Donc voilà, couvre-feu de bal kono. Voilà, le couvre-feu banadrama wuli. D'accord. Oui, ça va. Ok, Kaizen, on me boli journal kan la. Kaizen il de la ka mixer pour EP ou album de bois. Bon, ma mixé pour bon mais avait un téléchargement. Voilà, parce que après le concert, on va faire un mixé pour 6 morceaux. 6 morceaux. Mixé pour mana voilà, titre sans catégorie. Sans catégorie. Oups, ça, non, c'est pur. Ouais. Ouais. Donc là, mais quoi faire 2025 projet bon, un projet basé 2025 autour du commune. Parce qu'en 2025 on était foyer ni table. Voilà, na la gadget quoi. En tout le gablin parce que ni veut faire si tu veux être toujours un artiste communal, il veut au lourd il veut dans quartier de bon plus précisément malien au Began demain Kaizenero c'est tout Began demain 2025 tour du commune nebe à chaque quartier un concert. Donc commune 3 Began. Voilà, commune 3 Began. Donc a te ta se tura manu nga dɛmɛ kɔ donc n'an bɔr'o la an bɛ taa ɲɛsin fo yan fɛla in ma sisan o ye sɛbɛ yɛrɛ ye 2026 la ala ka o fara an si kan amina kɛnɛya baden ala k'o yira an na donc o de ye 2025 voilà donc là idée dɔ b'a la donc là voilà créativité de trop a ma nɔgɔn de mais hali bi a gɛlɛya kama a ka se k'a banba quoi commune bɛɛ k'a essayer commune quartier bɛ yen nɔ ka lajɛ ka hali n'a kɛ concert géant ye mais ka showbiz kɛ quartier bɛɛ o tɛ donc là o fana fɛn dɔ ye olu ma kɛ fɔlɔ quoi vraiment o ka ɲi trop a bɛ se ka kɛ a kɛla mais ne ma k'i kɔni ne ma a ye fɔlɔ quoi i bɛ commune min na commune quartier bɛɛ ka essayer ka bɛɛ niyɔrɔ ta d'i ma donc non a bɛ se ka kɛ a bɛ yen mais ne ma ye fɔlɔ donc o ye ka 2025 projet donc là an bɛ na instrument laban dɔ bɛ yen nɔ n b'o d'aw ma sisan an bɛ ɲɔgɔn nɛnɛ o kan donc voilà émission bɛ ka se a kuncɛ ma yɔrɔ ma voilà mayi ana ɲina le 20 fu est-ce que n t'o kɛ dirili ye jɔn o kɛ dirili ye mayi ana ɲina le 20 o kuma ye le 20 septembre voilà ayi non mais n ka laban ye ne de Kaizen mais ni poche faut pas fouiller état ci ana fɛrɛ i m'a faamu ah bana ka ban Kaizen a fɔ an da wana ok o kelen de don donc là an bɛ boli sisan an ta an ka drill dɔ la parce que bi bɛɛ ne ma drill nɛnɛ quoi drill ko bɛ na trop Yeah.
Hussein Kaizen forever. Nação iti, se ame Morogoville, wazeme na doreti. Flow pesé, nous e photocopie, ou kuma e philosophie, a musique jarte contrôle. Wari be nyini nga soro ga vi, nga manu no son nga timini di ame kile nga yala ni énergie ou dans rola depuis 2010. Do wata nga klagu siri, manu biangu sigi umi ga klaga wuli ga solution nini. Nyoko na foi ma deli gandiri, wane be zigi mi sebe nga di. Foli be gem nye fokati wa ala e duwa ube jabi, aduma me volonté na tandi. Ane bu digi che fota pi wa musaga yiribi la kashi, temenu la en deux parties. Ane be gagne jamais perdu, ame yala la Bamako Santarasi. C'est pas de rouler sans permis, ou un anara bagnon, ou nyagelenchi. Réalité, ou begarachi, son ideme il a dormi. Koraga sengol on entorti, nga manu e dasu, nye bezi, ga klara dome lege teshi. Me fera mélanger ni pouchi, manu me yala ni fobichi. Kalite suma me bega zigo, pari be yala ni warmanchil. Avec Adima ni Bamananga, et beaucoup choix. Fanobi mina ga nege sutu e ga soro unege la masebuye mega na dima to gomina jo esi nege se ebe shwa fendo be molo doga mi mega fale ndoga etega uye ai nege tena blende mega na feno dima to shwa nege la debe gi nege la mina ga soro gi gire ga soro to shwa ibolo bien debe sanse doga bi dogi kunfe amega feno dima te ga femine doga ti se wo mine de kalabanchi debe ga filide nete me fem dima budon ebe ga fem do e fo ga fem de don nege se tena don imana kele mina ga fili mina ga sore gi nyogo na kemena ni menege su mina ko gire ko sire ga sore ko tende nga bataille la me kala wili fo pelengana nga gaute ye ga mouvement la no ma ko teteria la ni tarai no na werabena sigile sigi mi tronga c'est un manu be dabali ba ko imam baliga ni yorota marigi koroni version kura ame ku korga soro makuma so me konoya iba fo duma balansi dore be gedoro suma kuma te jonte negoro choix yuti minagi konote ga bolla fo a fait verba beba do yirite désert gan ane d'ici au lieu ban iga manu jigida do werega mama ga dente commerçant a son me marchand koronuta non te mo ga poromula verba erega niveau la koroge to beta tunga iga fo ma jamo go setola ni yera de choy be diminge nyatanga ku be gana ferike me ga feno de dimate famille nyondo ka se ga fo ibe konike e bolega tele ga sumatoro me ga feno de dimate minyo me alisa doge be zigizagi ni contrôle tange mi choade kamalemba de be ferela ne ka soro ga nege sote ga nshwa adiri machugo na vela watu wasa non amne donc tu faire bon là dida non mais free bang me donc vraiment moi bana ka ba malaw me ni consommer ni ala sona donc kelendo donc amega c'est émission kuncha maroma donc Kazien kumagal laban fuligan laban ñu mene bulan kumagal laban ñu mene la si an la jël baga bela jëlen jëlema bon me folie di madame Traoré Gafou Diama me folie di Cheban depuis USA donc me folie di mbange ba wera fenema ani team GNM manu plus précisément parisien ni Kerpa ya au lieu na jo ya cha ay ma bi nyabul le la ngoro voilà bon an bega freestyle yere al sala o boloma o barala al sa ala Antonio big up bana ba donc daga bana ka ouais ganda wan mi bulu bon ame bela jelen fo mo fa ga naje et puis awere folo quoi précisément parce que ya che ko mbe awere ri ima donc ala ga do frère ga baraka ka sangoro tagata donc a foli be ala ga président no babachi ale ne yezman donc we sebe di be folo no ache waaw ñaw bega manu ñaw ñu to mentionné quoi ni be ken ni ba ni ma nga wurus ni ma ta so émission kojo me ati kojo don ro mais na te image blog extra là donc là et woro famille la ko sobe fo la bambe daga bana fana bolo ani Kazien o bola sanko di donc toujours ama fo be comme malien on ata ou soro ko compte différent là Kazien a compte YouTube quand c'est Kazien ni ma Kazien na officiel fara kan
TikTok kan c'est pareil aussi. Instagram kan o de do. Instagram fana ko Facebook fana kan Kaizen officiel. Ni mɔgɔ mago b'u la mɔgɔw ka taa u abonner u ka page la massivement. O kɔfɛ fana Kaizen ka concert belebeleba min bɛ na le 20 septembre. Ko maliyɛnw k'u sigi ka lajɛ Kaizen bɛ fɛ ka taa min kɛ. Quand même a bɛ fɛ ka fɛn dɔ créer maliyɛnw ma deli ka min ye fɔlɔ. awɔ ne maki ne de bɛ se k'o fɔ quoi o kɔfɛ joona an bɛ boli an bɛ taga Dagabana LK la Dagabana LK ka compte différent ni mɔgɔ min mago bɛ Dagabana la Dagabana bɛ sɔrɔ page minnu kan Facebook b'o la YouTube b'o la ale ni TikTok ani Instagram a bɛɛ ye Dagabana LK 45 voilà donc ni mɔgɔ min m'a ye o la officiel ta i ka a fara a kan donc ko in banna ka ban an b'a fɔ bɛɛ k'a fɔ ko émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma Kaizen ni mɔgɔ min mago bɛ e la o bɛ se k'i lasɔrɔ contact jumɛn de la bon i bɛ se ka ne lasɔrɔ ni n yɛrɛ ka numéro ye bon ni ma na sɔrɔ n'o ye n bɛ n ka manager ta di direct la 91 51 50 91 ok ni mɔgɔ min mago bɛ a la ni m'a faamu video la segin dɔɔnin dɔrɔn ni ma hali a faamuya o la i b'i image la dɔrɔn i bɛ monsieur Soumaïla Kojo bolonɔ ale bɛna sɛbɛn kelen fo ka taa se a banyɔrɔ ma an bɛ boli joona an bɛ na Dagabana LK la ni mɔgɔ min mago bɛ i la o bɛ se k'i lasɔrɔ contact jumɛn de la o bɛ se ka sɔrɔ 94 30 78 82 donc ko k'a fɔ bɛɛ k'a fɔ ni mɔgɔ min mago bɛ Dagabana LK la n'i ma se k'a faamuya i bɛ video la segin donc i b'a lamɛn kelen i b'a faamu n'i ma se k'a faamu o si la kana la kuma yɛrɛ lamɛn yɛrɛ image la dɔrɔn monsieur Soumaïla Kojo bolonɔ i bɛ taa a sɔrɔ yen nɔ k'a fɔ bɛɛ vraiment aw merci beaucoup Dagabana LK ani Kaizen aw ni ce aw ka déplacement na ka bɔ aw ka so ka na an ka plateau kan vraiment aw ni ce an bɛ dugawu kɛ Ala ka segin n'aw ɲuman ye aw ka seli yan a diyara ne maki ye kosɛbɛ quoi a diyara n ye trop Ala ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye donc k'a fɔ bɛɛ ye toujours ko ani BK officiel maki de do ça se passe sur la télé 9 TV donc émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma ni mɔgɔ min mago bɛ an na o bɛ an sɔrɔ plus 223 77 29 72 80 aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ peace.